recette ko la be ko wɛrɛ. Ouais pourtant vendre b'a la dɛ. Mais ne dabali ma ban. Mɛ k'i wele wala ko client dɔ de b'i kɔfɛ. E yɛrɛ ta tɛ fɛn min wali fɛ. Ne de ta ye n ka moto ye. N tɛ kuma caya n'a ye. N'i ye kuma caya n'a ye sa, n bɛna n dɔgɔya manamana ko. Han? C'est vrai a diyara client na ni anw ye. Cɛ bébé y'a dɔn ko photonin ɲɛna. Walayi. Han? Ne dun taara k'a ɲɛna ka se fo nin bɛɛ la. Walayi i b'a dɔn ne y'a fɛ yen i cɛ ka ɲi trop. I cɛ ka ɲi yɛrɛ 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 de. Pa. Ne ka moto boli cogo la yen fɛ. O ma na dɔn na dɛ. Bɛnkɛ, a fɔ ne e ye kalo 5 kɛ tan e tɛna ne ka moteur jɔ. Han? Cɛ ma kɛ cogo di? E ne wele ka ne to yɔrɔ. Kuma caman ba dabila, n tɛ ka nin bila so. A moto tɛ ka boli ne tantɔ dɛ, t'a fɔ a ye depuis a ma bɔ yan. A tɛ ka boli ne tantɔ dɛ. E yɛrɛ ta tɛ fɛn min ye. Taa dɔɔni carré kɔnɔ tantɔ. N'i bɛ fɛ ka baara ka si janba sɔrɔ, cɛ bɔn da la. Ne y'a f'i ɲɛna a ta i ka taa bila so, o de ka di n ye. Kana na kuma caya. Fatim tɛ. A fɔ kana na ne layɛ tan sa. Bɛnkɛ, ne ko e bɛ fɛ ka fili yɛrɛ ma de wa? I ɲɛ jɔ ɲɛ la fɔlɔ, i ɲɛ waga ɲɛ la. E bɛ fɛ ka fili yɛrɛ ma de wa? Frappe. Cante de so kɔnɔ tɛ san bɛ ka na dɛ. Ou bien? Non, a ka ɲi tantôt. Cɛ frappe hali k'i kunkolo di yan yɔrɔ la dɔrɔn. Yaa kana maga in na. Cɛ frappe cɛ i yɛrɛ kɛ cɛ sa. I sincère kɛ cɛ to. Frappe. Cɛ ka cɛ o kun b'i ka maaya ban. Non. Frappe nin ye sɔrɔ cogo di? Ɲɛ jɔ. E frappe. Nin ye sɔrɔ cogo di? Non, gɛrɛgɛrɛ fu tɛ yan. Fatim. Fatim, e ni ne ɲɔgɔn dɔn cogo di? Ne yɛrɛ tɛ n dɔn, ne yɛrɛ bɛ ka ne tɔgɔ fɔ ne dabali Fatim e tɛ ne dɔn. E ne ye ɲɔgɔn dɔn min? Fatim e bɛ sɔn k'a fɔ k'e tɛ ne dɔn. I bɔ ne da la sa, e ne ye ɲɔgɔn dɔn min? E Fatim e ne ye ɲɔgɔn dɔn, ne bɛ mun f'e ɲɛna? Ayi e tɛ ne dɔn. N y'i dɔn min? N y'i dɔn min? Han? Cɛ kuma caman dabila i ka nin ta i ka taa. E mana jɔnni bɛ se ka kɛ jagoya? Voilà. Jɔn fitiri wali. I y'a kɛ a ɲɛna yɛrɛ de. A ta i ka taa bila. N tɛ fɛ ka taa n ba ta yan nɔ sa. Ne ye wele kun min yɛrɛ kama e nana a bɛɛ ɲagami ne bolo. Cɛ yɛrɛ fɛnɛ sa bɛnkɛ. A ta i ka taa bila. Ne yɛrɛ dabali ma ban. I welela k'i ka taga mɔgɔ de bila i bɛ t'i jɔ ko Fatima a donna tan a bɔra tan. E ne ye ɲɔgɔn dɔn min? Kana ne ka kanu sa ne t'o la dɛ. I y'a mɛn wa? Ne yɛrɛ bɛ taa. Bɛnkɛ. Sɛbɛnni kɔrɔ. I bɛ taa 100 €. Bɛnkɛ yɛrɛ ka telimani. N ka moto san ne. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ, recette de b'i ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ne bɛ taa n'a ye prix la ne b'o de fɔ. N'i tɛ se o la i bɛ se ka telimani tigi wɛrɛ ɲini. Hali i ka tile minɛ nin na quoi. Nin tɛ foutaise ya? C'est impossible. Non, n tɛ cɛ. N yɛrɛ ka moto san ne k'i ka madame ta ka t'o bila. Ko recette. Telimani tigi wɛrɛ ɲini. Recette de bɛ ɲini fɔlɔ. I yɛrɛ 3 heures de ɲini. Recette. Voilà. Bɛnkɛ ne ka recette dɔ farala a kan. Nin ka telimani ko a dan bɛ kɛ bi la n bɛ recette yɛlɛ fo 4000. A tagara de o. Tile o tile 4000 n'a tɛ se k'a di yan nin y'o bannen. Bébé. Ne bɛ taa cogo di sisan? Ne mɔgɔ wɛrɛ lajɛ. Kana na jɔrɔ i tagaliko ni fɛnw na y'a mɛn. Tant que ne bɛ yan nɔ kana na jɔrɔ. E fana ka nin cogo dɔ sa. O ma nin kɛra cogo di? Ne de b'a dɔn. Ɲama y'an dɛmɛ yala wuli tan tɔ. Yaa cɛ Frappe cɛ i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ. N dɛmɛ yala da tan tɔ. Yaa hali dɔɔni. Mais nin ye sɔrɔ cogo di? Non, arnaqueur tɛ yan. Dɔ de taara ka taa n sɔrɔ baara la ka bin ka mana wala k'an fan bɛɛ jɔn kan. Yɔrɔ jumɛn na? N fan bɛɛ n kunkolo yɛrɛ de ka jugu n'a bɛɛ. Mais e tɛ mɔgɔ dɔw la. Bon n ɲɛna kɔni bɛ dɔw la ne bɛ dɔ dɔw la arasamanti n t'a dɔn u b'a wele ko Musa wa ou Musa ye. Musa wa? Awɔ. O ye jɔn ye? Arasamantigi a finen don dɔ min dɔɔni. i taara k'i bɛ ka Frappe ɲini ta. Don jumɛn? Don dɔ e ma tɛmɛ na k'i bɛ ka Frappe ɲini yan. Awɔ. I taara ne ni cɛnin sigilen sɔrɔ fara saba kunna. F'aw ka Finman yan. Awɔ. O de Musa. Depi ne ye Musa ye. Dɔ fɛnɛ tun b'a la. Ne bɔra Musa. A gabarilen don dɔɔni a gabarilen don a finen mais kabulu tun b'ale ɲɛ a ma se k'ale fɛngɛ ɲɛda ye ka ɲɛ wa. Kabulu tun b'a ɲɛda la. Awɔ o tun b'ale ɲɛda la non ma se k'ale kɔni dɔn. Tika cɛ depi ne y'a fɛ n k'i ta sɔn ne b'a dɔn
fɛn dɔ bɛ yen debi fɔlɔ ne b'a dɔn Musa bɛ yen mais ale ko filanan ko kabulu b'a ɲɛ la kabulu b'a ɲɛ la a kolon ka kuma a gabarilen don dɔɔni a gabarilen don a jɛlen don dɔɔni min kɔni kabulu m'ale ɲɛ la a ma se k'ale kɔni dɔn mais ne bɛ ka se ka est ce que danger tɛ ne kɔni ne tɛ se ka foyi de fɔ nin ko in kɔni na kelen kɔni m'ale kɔni dɔn e hakili t'a la don min na a taara n sɔrɔ don min na a taara n sɔrɔ bada la tantɔ a ma fɔ k'a t'an to yen nɔ bon a kɔni a bɛ se ka k'o ye ne kɔni tiɲɛ ka cɛ debi fɔlɔ ne y'a fɛ k'i ta sɔn debi fɔlɔ debi ne nana yan don ne y'a fɛ k'i ta sɔn ale de ka teli ka nin ko sugu kɛ ne b'a dɔn a bɛɛ fana ye de nɔ ye ne ye mun kɛ debi tugura n terikɛ ni ko dɔrɔn a ma lafiya bilen e ta ye mun kuma sugu yaa jɔ ala n fan bɛɛ de bɛ ka mun cɛ fara ne bɛ na fɔlɔ ne bɛ na non i sigi dɔɔni i sigi dɔɔni mɔgɔ mana maga i yɔrɔ min na ne cɛ kana taa yi sa mais ni yɔrɔ min na ne fana bɛ ka maga yɔrɔ min na e bɛ ka maga yɔrɔ min na a bɛ ka ne dimi ne quoi non i kunkolo da la i bɛ fa muso ko la ni kɔni e na fa muso ko la n'a kuma cogo jumɛn na kana ni baraji tiɲɛ sa ou u kun b'i ka maaya ban pewu nin ko in yɛrɛ kɔni ne ma se ka foyi de faamuya nin na ne de t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ adamaden ɲɔgɔn na kun min na ne dabali ma ban muso ko la i b'a bɛɛ y'a la ne fana ko i ka muso diya tɛ da